An balimaw a y'aw bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a lase aw ma k'a fɔ nin ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw waati selen aw ka bi kunnafoniw la kumaba bɛna tali kɛ ninnu de kan. Bi juma sɔgɔma Mali dugutaga mɔbili dɔ furuna mugu dɔ kan min kɛra dugudenni fila ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ wele ko Nɛma ani Tori. Waleya in a kɛra Bankas Bayangara o mara kɔnɔ mɔgɔ 3 o de ni bɔnɛna ka fara mɔgɔ caman wɛrɛw olu jogini kan. An bɛn'o tɛntɛn jɛmukan kɔnɔ k'a lase aw ma. Mali jamana kɔnɔna la kunun alamisa jɛkulu min sigilen don bunadamaden josɛrɛw la fasali kama n'a bɛ wele ko Commission nationale des droits de l'homme CNDH olu ye u ka san 2022 bataki bɔ min n'u y'a yira CNT jɛkulu la. An bɛn'o fɛnɛ tɛntɛn k'a lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔ. An bɛ taa Bayangara mara la ko kura lakanabaliya kɛrɛfɛ hakililajigila yira la k'a fɔ jiko dɛsɛ belebele o de binnen don u ka dugumisɛnnin caman kan min degun bɛ ka se musolakaw ma nin waati in na. Ninnu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn nin sanga in kɔnɔ k'a lase aw ma Mariam Tarawele fɛ. A y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye kokura Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a lase aw ma nin waati in na k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw na a ka radio fiɲɛ siraw fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 17 tɛnɛnko sera Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 1 bɛ Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. Bi ye juma ye novembre kalo tile 3 san 2023 sanga 30 Mariam Tarawele ale bɛ studio 6nan kɔnɔ nin waati in na Malikura kunkun na ɲɛɲɛw bɛɛ lajɛlen tɛntɛn k'a lase aw ma aw ka kunnafoniw filɛ. An bɛ taa jamana kɛɲɛkayan fan fɛ a yirala k'a fɔ bi juma sɔgɔmada joona in na Mali dugutaga mɔbili dɔ binna mugu furunta dɔ kan min kɛra dugudenni fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Nɛma ani Tori ye Bankas Bayangara o mara la. Mɔgɔ 3 de bɛ yen minnu ni olu jogina ko ka fara mɔgɔ caman wɛrɛw olu fɛnɛ mɔgɔ 3 fatura ka fara mɔgɔ caman olu jogini kan. VOA ka kunnafonidila min bɛ Koro Tijani Wedrago ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ an k'o lamɛn. Lakanabaliya bunakun kan Bajangara marabolo kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na an ye kunnafoniyaw sɔrɔ k'a fɔ ko taamakɛla dɔw ni o yɛrɛ ye Tori dɔgɔjɔlaw ye Bankas mara kɔnɔna na u ka bolimafɛn kɔni yɛlɛla dugumamugu pɛrɛnta kan a kɛra sababu ye ka maa 3 bɔnɛ u ni na o nɔngɔni bɛɛ la maa minnu jogina ka juguya fɛɛrɛw bilala sen kan olu bɛ se ka se Jalasagu dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na walasa u bɛ se ka furakɛli sɔrɔ cogo min na. Tiɲɛniw nasira fɛ a yirala hali sisan k'a fɔ ko dɔgɔjɔ minɛn caman kɔni tiɲɛna nin dangarawale in senfɛ. Hali sisan lakanabaliya an bɛ taa dugu min n'an b'a wele ko Anakaga ni o yɛrɛ ni Bayangara tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 10 bɔ ɲɔgɔnko la kulu marifatigi minnu lakodɔnlen tɛ olu kɛn bɛ ka na dankari kɛ k'a ɲɛsin yen dugudenw ma ka masɔrɔ u kun b'u ka nakɔ forow kɔnɔ u b'u k'u ka nakɔw sɛnɛ. Dangarawale in kɔni juguyara kosɛbɛ baw a yirala k'a fɔ ko maa dɔw tora u ni na maa dɔw yɛrɛ bolila ka tunu kunnafoniyaw ma sɔrɔ u ka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan. A yirala fana k'a fɔ ko dangarawale tigilamaw ye dugu baganw fara ɲɔgɔn kan ne ka sɔrɔ ka duuru don fiɲɛ na u kɛlen kɔfɛ ka suma mara yɔrɔw ale ni magasinw ka olu jeni. Nin dangarawale sugu caya kama i k'a dɔn k'a fɔ Mali fintigilaka minnu dagalen bɛ Jalasagu an b'a fɔ a ma ko opération kɛlɛtigi olu fana kan bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan a bɛ waatini dɔ bɔ mun b'a to maaw olu bɛ se ka u ka sumanw tigɛ lakana kɔnɔna na i n'a fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ maa dɔw y'a seereya jaw la Mali fintigilakaw bɛ forow kɔnɔna na u bɛ ka mɔgɔw dɛmɛ ka suman tigɛ ani u bɛ ka mɔgɔw dɛmɛ ka suman lakana taa ni ka segin nasiraw fana fɛ. Nin kunnafoniya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sɛbɛntiyara Jalasagu ka dɔw fɛ mun y'a kanu a tɔgɔ ka to dugu la. Tijani Wedrago VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bajangara marabolo kɔnɔna na. An bɛ to Bayangara mara la basigibaliya kɛrɛfɛ a yirala k'a fɔ u ka dugumisɛnnin caman de bɛ yen ni waati laban ninnu na jiko dɛsɛ o binnen don dugu minnu kan wa ko min gɛlɛya caman o bɛ ka bin u ka musolakaw kan togoda kɔnɔna la. Tijani Wedrago VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Ɲɛnamaya kɔni tɛ taa ji kɔ nka nin waati laban ninnu na an tanya bi dugu caman kan Bajangara marabolo kɔnɔna na i n'a fɔ yan dugu Gulfal Koro mara la Hawa Sagara an y'ale sɔrɔ dugu kɔlɔnba dala ji ɲini na a bɛ gɛlɛyaw f'an ye. I b'a fɔ an ɲɛ b'a la cogo min na ji foyi tɛ an bolo kɔlɔn kɔnɔ wa cogoya foyi de t'an bolo walasa an bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min na. Nin jiko gɛlɛya in a fanba bɛ musolakaw de kan baw laadala olu de kɔni jɔlen don ne ka taa ji ɲini ka n'a lasago a dɔw yɛrɛ bɛ yɔrɔjan taama magoɲɛji nɔfɛ. Lama tɛ gindo kɔni bɛ ka to tobi nin waati in na nka a ye ji in sɔrɔ cogo min na a b'o f'an ye.
ne wulila ka bɛ sɔgɔmada nɛgɛ ɲɛ 5 waati n sera ka ji dɔɔni sɔrɔ sisan n bɛna tobili kɛ forokɔnɔmɔgɔw ye. ni jiko gɛlɛya in bɛ ka fiɲɛ don maa caman ka baara la i n'a fɔ sɔrɔ na siraw fɛ sidi gindo bɛ nakɔ baara a bɛ san caman bɔ nka a ka fɔla gɛlɛya kelen mun b'a kan o kɔni ye ji ntanya ye. Pas loin que l'année passée, j'ai eu à mettre quelques trentaines de pieds de papaye. Salongo an kɔrɔ yan nɔ ne kun ye papaye dɔw turu yan nɔ papaye ninnu kun ɲɛna kosɛbɛ bawo a sun kelen kelen bɛɛ i kun se ka den 30 den 20 kɔ ɲɔgɔn sɔrɔ a la ka jitanya kɛra sababu ye a ma se ka ɲɛ ji dɛsɛra mun na ni a kɛra sababu ye ka papaye nin bɛɛ lajɛlen tiɲɛ waati min na tigɛ waati yɛrɛ kun sera ka ban. Maimuna fana ye muso ye mun kɔni y'a ka sigiyɔrɔ bila lakanabaliya kama an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan a sigilen bɛ koro a y'a kanu ka dayirimɛ ɲini nakɔ baara la nka gɛlɛyaw b'a kan an k'ale lamɛn. I ye n tɛ sa nin bazɛn na bazɛn ji t'a la an bɛ ka débrouiller n'a ye ji tɛ o de kama ji ko kɔni a gɛlɛyaba de b'an na n'an ye ji sɔrɔ an b'a fɛ kosɛbɛ. Lakanabaliya gɛlɛyaw kɔfɛ jiko gɛlɛya kɔni bɛ dugu caman na Bajangara marabolo kɔnɔna na nka n'i y'a jateminɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw olu fana bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan cogo min maaw bɛ se ka lafiya jiko la o la n'i y'a jateminɛ dugu caman bɛ yen satow dilanna yɔrɔ caman na Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Kunu alamisa Bamakɔ dugu kɔnɔ fasojama tɔn min n'a sigilen don bunadamaden jo sariya lafasali kama n'a bɛ wele ko Commission nationale des droits de l'homme CNDH olu ye u ka san 2022 bataki bɔ bataki min n'a kalanna CNDH ɲɛmɔgɔ Agibu Buware fɛ CNT o wasadenw ɲɛkɔrɔ. Mariam Kuyate VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw di. An ye Mali adamaden hakɛ tɔnba ye jamana ye min bila sen kan n'a bɛ fɔ a ma ko Commission nationale des droits de l'homme. Donc sariya kisɛ min y'an bila sen kan o de b'a ɲini an fɛ san o san an ka gafeba dɔ bɔ Mali adamaden hakɛ ko ani jo sariya ko lahala kan Mali kɔnɔ. Ayiwa aw ye gafeba min bɔ ka kɛɲɛ ni san 2022 an bɛ se ka faamuyali jumɛn sɔrɔ o ko la? Ayiwa hakɛ buruja Mali
Amtani kunnafoniw ye farafina gun kan ani diɲɛ fan wɛrɛ fɛ a yirala kunnafoni kɔnɔ k'a fɔ Chad jamana finitigiw minnu bɛ fanga kunna ani ka fara fanga sɛnɛmatɔ tɔn kan min bɛ wele ko succès masra olu ye u bolonɔ bila gafe dɔ la min kɛra tarata don n'a kɛra u ka kumaɲɔgɔnya jɛkulu fɛ min ni o ɲɛmɔgɔya dilen don Congo RDC ma a yirala o de senfɛ k'a fɔ ko nin jɛkulu kofɔlen n'o ye fanga sɛnɛmatɔn ye n'o ye succès masra ye a ɲɛmɔgɔ min n'a tun kɛlen don ka kɛlɛmaboli kɛ k'i kunda jamana wɛrɛ kan ni nin y'a san kelen ye bɛna lasegin ka na Chad jamana kan min kumaɲɔgɔnyaw latɛmɛna Congo jamanatigi Félix Tshisekedi fɛ a tɛmɛni an ka kunnafoniw ye hali bi an bɛ taa Sudan worodugu yan fan fɛ a yirala fɛnɛ k'a fɔ u ka jɛkulu maramafɛntigiw minnu ni finitigiw bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ wulikajɔ dangarili la hali bi Darfur min kɛra sababu ye ka Sudan jamanaden caman gɛngɛma ka kɛ k'u sigiyɔrɔw bila o nɔgɔnin fɛ duniya keleyatɔnba Nations Unies ye laseli kɛ ka taa diɲɛ jamakuluba communauté internationale ma k'a fɔ ko wulikajɔ fɛɛrɛw kan ka tigɛ joona joona walasa fitinɛ min donnen don ni nin ye a kalo damadɔ ye n'a kɛra sababu ye ka mɔgɔ miliyɔn 6 kɛ k'u sigiyɔrɔ bila olu ka lasegin hakililajigila kɛlɛ min ni o bɛ Darfur ni waati in na daminɛna nin ye kalo 6 ye ka taa ni kunnafoniw ye Sud-Afrique jamana kan kunu alamisa u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye lajɛrɛ belebele sigi sen kan min bɛ tali kɛ jago ani sɔrɔ yiriwali baaraw kan u ni u ka dɛmɛbagajɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ kuma dɔ la irala k'a fɔ ko États-Unis jamana wulikajɔ baara minnu ni olu tun kɛlen don Sud-Afrique jamana fɛ k'a tun yirala k'a fɔ ko u b'a fɛ ka duguduguni baara sɔrɔ yiriwali sira dɔw latigɛ u ni Moscou cɛ wa ko min kɛra sababu ye ka ŋunuŋunukanw gan Washington na nin barosigi min n'a sigira sen kan bɛ ka kɛ Sud-Afrique jamana ani États-Unis jamana ni ɲɔgɔn cɛ Zach Prod. VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoniko la an balimaw ka segin ka na aw ma an b'a lase aw ma ni waati na k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka arajo fiɲɛsiraw la ka kan malikura kunnafoniw lamɛn Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye Bugunikaw b'an sɔrɔ arajo Kumase ka 92 fiɲɛsira fɛ Yuwaru aw b'an sɔrɔ arajo Dunuya ka 101.2 fɛn min ye Koro ani Bayangara ye aw bɛ se k'aw sɔgɔ fiɲɛ turukala 97.2 la Gawokaw b'an sɔrɔ 106.1 kan Tumutu o ye 93.3 ye Abijankaw bɛ se k'an sɔrɔ 99 fiɲɛsira fɛ Wagadugu Burkina Faso Faba aw b'an sɔrɔ 102.4 kan walima aw bɛ se k'an sɔrɔ fɛnɛ VOA ka fiɲɛsira ba kan n'o ye www.voabambara.com aw bɛ se k'aw sɔgɔ fɛnɛ an ka page Facebook YouTube ani Instagram na VOA Bambara Malikura kunnafoniw bɛ ka lase Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Israel jamana kan fitinɛ min ni o donnen don Israel jamana finitigiw ani Hamasi finitigijɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ n'a daminɛna octobre kalo tile 7 san 2023 a yirala k'a fɔ bi juma o ye ni fitinɛ ye a tile 28nan ye wa min kɛra sababu ye ka mɔgɔ ba caman de ni bɔnɛ o n'a ta o ta ko Israel jamana finitigiw b'u sɔn muguforo na ka taa bande Gaza o fanfɛla la kunnafoni minnu sɔrɔla bi juma sɔgɔma VOA Bambara tɔgɔ la Mohamed Touré ale b'o lase Amérique ciden juruso o ɲɛmɔgɔba Anthony Blinken sera Israel a ka taama filanan daminɛna arabu gun kan n'o ye Moyen-Orient kabini kɛlɛ daminɛna wa a kan ka wele bila feere jɔnjɔnw ma walasa ka dugudenw kisi Gaza
Liban Hezbollah ɲɛma fangatigi Hassan Nasrallah ka kan ka jɛmukan kɛ jumadon a siɲɛ fɔlɔ la kabini kɛlɛ ni daminɛna k'a jira n'a ka jɛkulu min ni Hamas ye jɛɲɔgɔnya kɛ n'o ye Iran ka dɛmɛ ye o bena don kɛlɛ nin kunkolo kɔrɔ. Israel ye bingani kura kɛ jumadon Hamas kan Gaza mara la a be taa fɛ a ka dugukolo kan baara la yɔrɔ min na ka Gaza dugu lamini. Jabɔ minnu bilala Hamas fɛ n'olu b'a jira ko silamɛ tɔn kɛlɛcɛw be bɔ dugujukɔrɔla bulon n'o ye tunɛliw kɔnɔ ka bin Israel ka kɛlɛkɛminɛnw kan n'o ye chariw ye minnu ka ɲɛta be gwɛlɛya o tiɲɛniw fɛ. Diɲɛ kɛnɛyatɔnba OMS o ɲɛmɔgɔba ka fɔ la dɔgɔtɔrɔso 36 la Gaza mara la 14 tɛ baara la tugun. Nasira wɛrɛ la Hamas kɛnɛya minisiriso ka kunnafoni laban min bɔra alamisa don o y'a jira ko mɔgɔ 9,227 fagara Gaza mara la kabini octobre kalo tile 7 na. Denmisɛnnin 7,826 fana b'u cɛma. Israel fan fɛ mɔgɔ 1,400 ni kɔ fagara ka kɛɲɛ ni famaw ka fɔta ye kabini octobre kalo o tile 7 na u fanba tun ye dugudenw ye Hamas ka bingani don na wa mɔgɔ 240 ni kɔ welekura o don na Israel famaw ka fɔ la. Alamisa don sɔrasi kulu y'a jira ko Israel sɔrasiw 332 fagara kabini kɛlɛ daminɛ na. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Kunu alamisa n'o bɛnna novembre kalo tile 2 ma tun ye chrétien catholique ka don kɛrɛnkɛrɛnnen don min n'u b'a ɲɛnamaya ka kɛ tasibila don ye ka taa u ka mafatulenw ma n'a bɛ wele ko Saint Toussaint. Bobojulasokaw fɛ chrétien catholique minnu bɛ yen ye a kɛ ni bato ani duwawu don ye ka taa u ka banbatɔw ma. VOA ka kunnafoni dila ale de Wedrago ka bɔ Bobojulaso ale b'o kunnafoni lase. An bɛ nɛgɛ kaɲa 14 na Bobojulaso Sikaso sira kaburutura an bɛ min wele ko cimetière municipal. Mon père olu ma na fɔlɔ nka u ka aladarifɛnw bɛɛ lajɛlen labɛnlen don. N'an ba Maria ani Yezu Krista olu ka sawura bilabilalen don o kan. Mɔgɔw jɛnsɛnlen don kaburutu kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ dɔw sonsorilen don dɔw lɔni don o kun suruni o bɛ kan ka aladari kɛ o ka tagabagaw ye. Wagati Bobojulaso chrétien kuntigi min Monseigneur Paul Wedrago ye o donna suma seli o daminɛna yan. L'heure fila damayira an y'a sɔrɔ o filema duwawura Jean-Baptiste Zerbo ale bangebaga fila bɛɛ bɛ yan yɔrɔ la. Prière nafaba dɔ b'an n'u chrétiens fɛ ni mɔgɔ ni fatura a ma kɛ komi i ka fɛn bɛɛ banna i bɔra diɲɛ dɔ la min adamadenw ta ye ka taa diɲɛ wɛrɛ la min balo banbali ka taa Ala yɛrɛ ka sigida ra o de ye an fɛ o ye o y'an kɔnɔ kiti ni Ala ka nɔgɔya ye mɔgɔ laani bɛ yan yɔrɔ la Ala k'o bɛɛ minɛ a bolo ɲuman fɛ. Mun bɛ kɛnɛma ale hakili tora olu la. An min yɛrɛ bɛ kɛnɛma yɔrɔ Ala k'an bila sira ɲɛnama kan don o n'an sera Ala yɛrɛ fana fɛ fana ni an ka se a fɛ ni nisɔndiya ni hɛrɛ ye ka taa an fa n'an baw sɔrɔ yɔrɔ ye an ka se ka Ala ka ko kɛ o tɔ continue yɔrɔ ye. Kulomani Kone o ye silaman ye ale ka mɔgɔ foyi fana su dolen ti yan nka ale bɛ na yan yɔrɔ la ka na duwawu kɛ tagabagaw bɛɛ lajɛlen ye ni lon tɛ sina nin na san o san. Hali ni ka mɔgɔ tɛ yen ni lɔnbagaw bɛ yen dɔw bɛ o yɔrɔ bɛ na yan yɔrɔ la yɛrɛ u ka mɔgɔ tɛ yen lɔnbagaw bɛ yen connaissance donc o bɛ na ka la prière kɛ a i ɲɛ fana bɛ se o ma donc o fana bɛ yɔrɔ min na nin fana dusu fana ka di. Bɛɛ lajɛlen nana duwawu kɛ a taatabaga ye nka Adel Sano min si bɛ san 60 ani kɔra ni a fa banna ɲinan y'a san 45 ye ale nana duwawu lo ɲini a fa fɛ barisa o bɛ diɲɛ fila la o bɛ kolon ka tɛmɛ anw ɲɛnamaw kan ale ka faamu taara. An kɔni an wolola ni prière ni i bɛ prière kɛ i bɛ Ala deli hali n'a tigi la yɔrɔ ka ɲi Ala bɛ dɔ fara kan ale fana bɛ se ka miiri e fana na yan. Monseigneur Paul Wedrago min ni suma seli latigɛ a b'a kun fɔ anw ye. Ɔlɔ n badenw bi lon nin na jamasenu kɔnɔ an église catholique an bɛ seli min na
a bɛ an ka danaya dɔrɔn lo yira Yesu Krista na min sara kuruwa kan anw kosɔn n'a kununa ka bɔ su cɛ ma ale lo y'a lakali ko ale tɛmɛna sira min fɛ an fana bɛna tɛmɛ o sira ninnu fɛ an adamadenw an ye a kɛkɛlaw lo ye Ala n'a ka hinɛ tɛ n'a ka yafa tɛ an tɛ se k'a fɔ ko senuya bɛ an dusu la. Ali Dugu Drago VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. Juma o ye musow tɔgɔla don ye o kama bi Kayatu Traore ye Madame Lelenta Awa Baba ba ale de bisimila an b'a lase aw ma k'a fɔ ko dugukoloko minisiri kɔrɔ kun don Mali jamana kɔnɔ min ka kalan fanba bɛɛ lajɛlen bɛnna dugukoloko ɲɛɲinini ma n'o bɛ wele ko ingénierie géologique et minière a ka minisiriya kɔfɛ baara minnu ni olu bolodalen don a bolo walasa ka se k'a ka dɔnniya di denmusomaniw ma Mali kɔnɔ u da sera o ma an k'u ka baro lamɛn. Balima Malikura lamɛnbagaw a y'aw bisimila an ka musow ka Malikura musow ka kɛnɛ kan bi jumadonya in na awa bi an ye Madame Lelenta Hawa Bababa an y'ale de bisimila Madame Lelenta Hawa Bababa ale ye Mali muso denmisɛnnin ye awa a ye kalanw kɛ ingénieuriya de kan o kalan min fana n'a y'o kɛ musow man ca a filière la awa a kɛra o ye fo kana kɛ a y'o baara kɛ ka tila kana don ka sigi o minisiriya jɔyɔrɔ la sisan a ka baara banna minisiriya kɔnɔ halisa Madame Lelenta Hawa ba bɛ o baara kelen ninnu de la Hawa Madame Lelenta i bisimila an ka kɛnɛ kan Malikura musow ka kɛnɛ kan mun y'a e bila ka kɛ ingénieur ye ka géologie des mines kalan kɛ. Merci beaucoup madame i ka ɲininkali diyara n ye vraiment donc a ka di n ye k'an sigi ka kuma ka baro kɛ ni aw ye aw mɔgɔ bɛ fɛn minnu na n'a y'a fɔ n ye ni bɛ se ka minnu jaabi b'o jaabi ni ko ko mun ye ne bila géologie kalan na pour que ka kɛ ingénieur ye fɛn kelen dɔrɔn a kun ka di ne ye et puis curiosité de fɛnɛ ye n bila la surtout parce que a bɛ fɔ ko sanu bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ ka na dɔrɔn i t'a fosi dɔn sanu bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ an dun ɲɛ bɛ dugukolo la an ɲɛ bɛ bɔgɔ de la mais ko o jukɔrɔ ko sanu bɛ se ka bɔ o jukɔrɔ o curiosité de ye ne bila ka taa kɛ ingénieur kalan kɛ. Yala e kalan in kɛ nɔgɔya la wa? Kalan in kɛra gɛlɛya dɔ kɔnɔna la gɛlɛya dɔ tun b'a la komi an bɛna tuma min na an bɛna kalan in kɛ an bɛna ale tuma min na o y'a sɔrɔ Mali université ko daminɛna parce que fɔlɔ la n'i kun ye bac sɔrɔ i kun bɛ se ka taa directement grandes écoles la a bɛ fɔ cogo di ekɔlisoba ninnu mais université nalen o kɛra tɛmɛsira dɔ ye wajibiyala an kan ka taa ka san 2 kɛ wa n'i y'o san 2 fana kɛ n'i bɛ fɛ ka taa école-ba ninnu na i kun bɛ concours de kɛ donc an nana an y'o kɛ hali o yɛrɛ la an taara université fɔlɔ min na n'a fɔra ma ko FAST o kun ɲɛsinnen don dugukolo jukɔrɔ fɛnw de fɛnɛ ma filière wɛrɛw kun b'a la o yɛrɛ la o daminɛ la an kun ye an ka promotion na FAST la an kun ye mɔgɔ 60 de 60 donc an ye 2 ans kɛ 2 ans kɛlen sisan concours de nana kɛ pour que ka se ka taa INI na ka t'i ka géologie yɛrɛ kɛ i ka spécialisation kɛ donc an kelen ka concours kɛ o la an mɔgɔ 12 de passera 12 in kɔnɔna fɛnɛ na cɛ 10 ani muso 2 donc kalan in bɛɛ lajɛlen ye san 5 de ye. Aw musomanin 2 minnu passera concours la yala aw tilala kalan in bɛɛ la ɲɔgɔn fɛ aw y'a laban wa? An y'a kɛ k'a laban ala barika la an bɛ barika da ala ye ka barika da an bangebaaw ye parce que bangebaaw y'an dɛmɛ kosɛbɛ pour que an ka se ka a kɛ an b'u foli kɛ an bangebagaw ye an 2 de kun don n promotionnaire ni a tɔgɔ ko Aminata Ɲare ale fɛnɛ a bɛ baara kɛ mine dɔ kɔnɔna la yen bi. I ye a daminɛ ka don gouvernement baara kɔnɔna na i kɛra fonctionnaire de ye fɔlɔ walima i tɛmɛna sira jumɛn de fɛ? Bon n tilali sani n ka kɛ fonctionnaire ye n ye san 2 ɲɔgɔnna kɛ privé la parce que n ye san fɔlɔ min na n tilala concours ma kɛ fonction publique concours ma kɛ
donc ne taara n kun bɛ baara kɛ société belge dɔ bolo an n'olu kun bɛ baara kɛ an kun bɛ sondage de kɛ a bɛ fɔ mun ma ko ka dugukolo sen ni a machine ye ka jigin ka taga lajɛ sanu bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na n y'a daminɛ ni o de ye n ye san 1 k'o la san 2nan na ni fonction publique kɛ ma passé sabanan de la n ye fonction publique kɛ n tilalen o san 3 pa donc n ye fonction publique kɛ siɲɛ 2 san 2nan na n y'a kɛ n passera dɔrɔn n donna fonction publique kɔnɔna la administration publique kɔnɔna la ten tɔ de ka sɔrɔ ka n orienté u ye n bila direction nationale de la géologie et des mines na an taga yɔrɔ man ca fonction publique la an bɛ taa direction dɔrɔn la direction de la géologie et des mines i ye san joli kɛ o baara la ye direction kɔnɔna la n ye ka carrière suit normalement k'a daminɛ n ka baara daminɛ san ka direction kɛ ka bɔ yen ka tila ka taa ministériya kɛ a bɛɛ lajɛlen na n ye 18 ans de k'a la 118 kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ye joli kɛ directrice la directrice n nana fɔlɔ n kɛra chef de division de fɔlɔ ye n ye chef de division mun kɛ n kun ye chef de division étude et législation de je gérais le cadastre minier cadastre minier ye mun ye papier minnu bɛ di permis bɛ ta cogo min na ni mɔgɔ nana ni i mɔgɔ bɛ dugukolo la pour que a ka se ka d'i ma o daminɛ an kun b'a fɔ de ma ko cadastre minier donc 2012 la n kɛra directeur kɛ adjoint n ye san 2 k'o la 2014 n sɔrɔla ka kɛ directrice yɛrɛ donc n yɛlɛnna ten tɔ de dɔɔni dɔɔni fo ka na kɛ yen ɲɛmɔgɔba yɛrɛ direction de la géologie ɲɛmɔgɔ ye n kɛra yen directrice ye mun kɛ n ye san 4 ani tila de kɛ yen nɔ o de kɔfɛ n sɔrɔla ka kɛ ministre ye i kɛra ministre fana ye i kɛra ministre ye i ka o baara in de hukumu kɔnɔna la a tari i kun ye ministre jumɛn ye n kɛra ministre o baara in de hukumu kɔnɔna la parce que n ye n ka carrière n ye n ka tɛmɛsira in bɛɛ kɛ direction de kɔnɔna la donc 2018 o la i bɛ ka ala ka hinɛ ala ka dayɔrɔ suma ko gouvernement o nali gouvernement sigilen n donna o kɔnɔna la k'an kɛ ministre ye mun bɛ occuper dugukolo jukɔrɔ nafolo ko fɛn bɛɛ lajɛlen na baara nɔgɔyara i bolo baara nɔgɔyara n bolo sabula i tun b'a kɔnɔ ka ban ayiwa an balimaw nin ye baro in kun fɔlɔ ye an bɛna bi ta baro bila yan nɔ ayiwa an bɛ rendez-vous d'aw ma juma wɛrɛ nata la an bɛna Hawa ka ani madame Lelenta ka nin baro in tɔ lase aw ma a k'an bɛn juma wɛrɛ ka da nin kan sisan Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an k'o lamɛn volleyball bunakun kan ɲɔgɔn kunbɛ belebele sini sibiri novembre kalo tile 4 san 2023 in na Palais de la Culture Amadou Hampâté Bâ Bamakɔ min tɔgɔ speed volley a ko labɛnba dɔ Yusuf Kone bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Speed volley n'o ye anglɛkan na an ka kan na volley telimani tournoi in yɛrɛ tɔgɔ dalen b'o la. Tournoi in daba o ye agence de communication dɔ de ye agence événementielle n'a tɔgɔ ko Mamzi Events. Ni speed volley n'o ye volley telimani ye nin y'a ta ko sabanan ye. Speed volley laɲini an b'a dɔn k'a fɔ fédération bɛ Mali la équipe nationale bɛ Mali la clubw bɛ yen nka volley telima n'o ye speed volley ale ka hakilina de ye ka na ni ambiance dɔ de ye compétition in kɔnɔna la n'o de ye ka club ko bɔ yen ka na kɛ quartier ko ye quartier ko n'i y'a ye o la i bɛna sɔrɔ mɔgɔ 3-4 aw bɛɛ bɛ kɛ club kelen nka n'a nana kɛ ko quartier ko don i bɛna sɔrɔ aw tɛ quartier kelen n'aw bɛna taa compétition wɛrɛw la aw ka club tɔgɔ la a bɛ se ka fɛn caman lase mɔgɔ ma. volley dɔrɔn tɛ Yusuf Kone speed volley ko labɛnba dɔ. volley match ninnu kɛrɛfɛ an ye concours de danse dɔ ka danseurs wele fan bɛɛ ka na olu fana bɛna ɲɔgɔn dan kɛ u bɛ maaw la ɲɛnajɛ o kɔfɛ an bɛ artiste comédiens wele. an balimaw a y'a faamu cogo min na nin de bɛna dan sigi aw ka bi malikura kunnafoniw na min labɛnna segu aw ka cɛjan Sɛki Ciro fɛ an ka nɛgɛw karafe o tun bɛ Cornelis bolo a lasera aw ma Mariam Tarawele fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. C'est pas facile, oui, tu le sais. Et on dit tant qu'il